Nga be Algérie la ka tɛmɛ an kan n'i yɛrɛ y'a jateminɛ même armée kunda bi Algérie ka budget armement na a ka bon Afrique kɔnɔ jamana tɛ yen mun ka budget fɛn défense ka bon ni Algérie ta ye o tɛ même diɲɛ kɔnɔ Algérie bɛ wari min don maramafɛn san na n'i ye jamana 10 ta Algérie b'a kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ i y'a faamu Algérie bɛ wari min don armement na kosɛbɛ Algérie b'a kɔnɔ donc Algérie bi o jamana den sugu tɛ o kɔrɔ tɛ ko an ka biriku bɛ san na o tɛ o mais u y'a kɛ cogo cogo n'u y'a kan an fana b'a k'u la mais an tɛ jugu ye voilà Algérie y'o faamu an fana y'o de faamu comme a fɔ cogo min na ko kuma kunkurunin ka fisa ni ko kunkurunin ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bi bi in na an ka fɛn caman bɛ se ka na Algérie fɛ a bɛ bɛɛ lafiya a bɛ Algérie commerçants lafiya minnu bɛ deli ka fɛn feere an fɛ a bɛ an ka nord mɔgɔw fana lafiya approvisionne ko la même carburant tout donc n'an ni Algérie bɛnna o bɛ ko caman nɔgɔya parce que ak min ka ramification minnu bɛ Algérie ani fɛn ninnu ni Algérie sera k'olu bɛɛ datugu o b'an ka kɛlɛ nɔgɔya an bolo de o donc ni an y'an ta an dusu fɛ ko an tɛ kuma Algérie fɛ ou bien a bɛ ta ou bien nin kɛra kɔrɔlen o ma ɲi dɛ an man kan k'a fɔ ko an bɛ ko bɛɛ ta ni dusu ye relation mɔgɔw b'a fɔ ne yɛrɛ b'a fɔ ye n k'a lajɛ Chine ni Amérique fadenya b'u ni ɲɔgɔn cɛ mais u tɛ business kɛ ɲɔgɔn fɛ yan Chine ni Amérique bɛ business kɛ Amérique ni Russie la bɛ business même Union européenne minnu filɛ ka Ukraine dɛmɛ Russie la contre la France bɛ business kɛ Russie la fɛ Allemagne b'a k'a fɛ Angleterre b'a k'a fɛ o bɛɛ bɛ nin kɛ n'u bɛ mun fɔ u bɛ kumabaw fɔ ɲɔgɔn ma mais o t'u bali ka taa ninnu ka fɛnw san ou bien ka t'u ka fɛnw feere voilà même sisan a fɔra ko ka européen ka visa tigɛ jɔn y'u opposé français y'u opposé italien y'u opposé ainsi de suite parce que Russie tourisme minnu bɛ na olu bɛ wari min dépenser yen u b'a dɔn ko France budget o ka fisa France budget ma surtout France bɛ difficulté b'a kɔnɔ financière kɔnɔ bi donc an b'o o bɛɛ de lajɛ k'a fɔ ko diɲɛ taabolo de ye nin ye n'i ka intérêt don i bɛ wuli k'a défendre ni jamana dɔ y'a jama i kɔnɔ i b'i jama n'u reculer i bɛ reculer a b'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o de fana ye diplomatie ye mais k'a fɔ dɔrɔn an dusu ka bon an fɛnna an kɛlɛla dɔrɔn ko fo ka taa buru fiyɛ an tɛgɛ ɲɔgɔn ka mɔgɔ ye non o tɛ diɲɛ kɔnɔ voilà mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ ko o tɛ an bɛ fɛn fɛn fɔ a bɛ dépend ko dɔ de la réaction dɔ de don ko dɔ la o ni k'a fɔ an tɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ non parce que jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ olu bɛ bɔ yen mais jamanaw bɛ to yen bi président nana o de ka comportement ye nin ye mais sinon ale tɛ kɛ yen donc on continue toujours d'accord e yɛrɛ da sera a ma u ye ko minnu kan n'a ka kɔrɔ an ka drone bɔra ka bin jatigɛwale tigilamɔgɔ dɔw bɛ o baara minnu bɛ k'anw ka jamana kɛlɛ k'an agressé cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na ko mais maa min sɔnna ka nin k'i la kun est-ce que i kan ka i ka danaya da o tigi kan tuguni wa bon mɔgɔw b'o kuma de fɔ quoi diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ i ka danaya même i yɛrɛ kan i bɛ danaya min da i yɛrɛ kan kɛmɛ kɛmɛ sara la a kana tɛmɛ 99 kan est-ce que i y'a faamu i yɛrɛ kan i yɛrɛ kan o kɔrɔ ye di parce que i b'a dɔn mɔgɔ i kɛra cogo cogo i bɛ se ka bila minɛn dɔ kɔnɔ même i bɛ se ka tigɛ i yɛrɛ la parce que fɛn dɔ bɛ yen n'a kun fɔra i t'a kɛ mais n'i bilala minɛn dɔ kɔnɔ i b'a ko kɛ i y'a faamu o de la n b'a fɔ même i dar'i yɛrɛ la cogo cogo kɛmɛ kɛmɛ sara la 99 a kana tɛmɛ o kan donc i teri ni fɛn ninnu fana ni e ko k'i dar'olu la kɛmɛ kɛmɛ sara la kɛmɛ k'i da ka sunɔgɔ a bɛ k'i la dɛ donc an ka teriya ni fɛn bɛɛ an dar'u la cogo cogo an de b'an yɛrɛ kɔlɔsi an k'an tɔ to an de b'an yɛrɛ kɔlɔsi ka n'i yɛrɛ bɛɛ di a kɛra cogo cogo i b'a dɔn olu fana ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ teriya la olu fana ni mɔgɔ wɛrɛw ye teriya la ni intérêt ko nana jamana bɛɛ n'a ka intérêt don ko ni san kulukulu la bɛɛ bolo b'i kun na donc i b'o de jateminɛ k'a fɔ u ye nin mun kɛ par exemple k'an ka drone labɛn fɛn ninnu kun de bɛ sɔrɔ a la o kun de bɛ sɔrɔ a la c'est vrai a barila an na mais an ye ɲɛ mun yir'u la hakili la siɲɛ wɛrɛ même n'a jiginn'u kɔnɔ a kɛli bɛ gɛlɛya u ma u tɛna sɔn k'a kɛ i y'a faamu parce que même ni ye Algérie fana jateminɛ an ka drone binni consensus ba t'a la o i b'a sɔrɔ minnu y'a décision ta u fana y'a ta ni kun wɛrɛ de donc an b'an janto an yɛrɛ la même sisan an bɛ teriya la mais mun kɛra an tɛ ɲinɛ o a b'an hakili la
donc an b'an janto an yɛrɛ la parce que même sini fana n'olu fana ka fɛn dɔ nana n'a bɛ an ka intérêt visé de an fana b'a jigin o ye tiɲɛ de voilà donc c'est toujours comme ça. D'accord.